Araba ye janvier kalo tile 8 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn kunu tarata don janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ tɛnɛndon su janvier kalo tile 6 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 22 waati, fɛn min yɛrɛ kɔni binkanni wale tigilamɔgɔw ye, ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binkanni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka an ka jamana fan dɔ sɛgɛrɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲɔrɔ du Sahel. A yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye, olu yɛrɛ kɔni sera ka wulikajɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka ni binkanni wale tigilamɔgɔ ninnu k'u u maa caman ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na, ka tila ka u bololafɛn caman ko o yɛrɛ kɔni lasɔrɔ. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Ansongokaw olu fɛ yen nɔ, a yirala k'a fɔ tɛnɛndon ka don tarata ale yɛrɛ kɔni su la, ko butigi dɔ o yɛrɛ kɔni jɛnina Ansongo ale marabolo kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw ye, olu yɛrɛ kɔni dɔ bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye fatɔ dɔ ye, ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ butigi yɛrɛ kɔni masurunya la walasa ka nɛnɛ, ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka a yɛrɛ kɔni kun bɔla ka tasuma ko o yɛrɛ kɔni don ni butigi yɛrɛ kɔni masurunya la, ko o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye k'a to tasuma ko o yɛrɛ kɔni mɛnɛna ko ka se butigi ma. O tilala k'a yira k'a fɔ ko butigi yɛrɛ kɔni ni a kɔnɔfɛn tilan bɛɛ ko o yɛrɛ kɔni jɛnina, ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni, ko o yɛrɛ kɔni fanga taara a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa Sikaso, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Yoroso marabolo damadɔ ye, fɛn min yɛrɛ kɔni ye binkanni wale tigilamɔgɔw ye, olu bɔla ka taa bagabagali ko o yɛrɛ kɔni ɲɛ yira olu kalamɔgɔw, olu kalan karamɔgɔw la walasa ka ekɔliso ninnu datugu. O y'a yira k'a fɔ u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko Kunbibiya, ni ale ye commune ye, n'a a bɛ Yoroso fɛ, u ka kalanso min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko Zankanso ekɔliso Tana Venegui ale ni Lɛnkuki. O y'a yira k'a fɔ ko nin marabolo kofɔta ninnu, k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bagabagali ko o yɛrɛ kɔni ɲɛ yira a kalan karamɔgɔw la walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kalan ko o yɛrɛ kɔni bila cogoya min na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalan karamɔgɔw ye, olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka u bagabaga, ka tila tuguni k'a yira u la k'a fɔ fo olu ka wagati dilen k'u bɛ se k'o de makɔnɔ walasa u bɛ se ka na kalan ko o yɛrɛ kɔni daminɛ u ka kalanso kɔnɔna na. Kalanso ninnu yɛrɛ kɔni datuguli o yɛrɛ kɔni kɛla kamanagan ye ka ɲɛsin kalanden somɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma. Ka sanga ni wagati yɛlɛma ale kunnafoniya kɔnɔna ye, an ka environnementaliste olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn ka sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nɛnɛ in waati la. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye charbon ye ale ni lɔgɔ, o yɛrɛ kɔni magoɲɛ o yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ mɔgɔ caman ale kun kan. O hukumu de kɔnɔna na, u yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya jɛnsɛn ka sababuya kɛ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don yiri ninnu tigɛtigɛliba ma, u bɛ se ka caman bɔ olu la cogoya min na, ka u kun da charbon minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ feere an ka butigiw la walasa u bɛ se ka taa olu san, ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ yiri tigɛtigɛba in a yɛrɛ kɔni bɛ na ni gɛlɛya ye kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na. Maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don jɛgɛ feere ma, u yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni jɛgɛ o yɛrɛ kɔni bɛ bayaga o yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni kɛlen don sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni jɛgɛ feerela ye, u yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka u ka sɔrɔta o yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɔnɔna na. Jamanadenw olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni nimisi wasalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka jɛgɛ ninnu k'u yɛrɛ kɔni sɔrɔ sɔngɔ duman na. Sanga ni kalanko ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye, an ka Bamakɔ Rive Droite ale ye directeur académique, a bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn ka ɲɛsin maa minnu ma, maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka BT ani CAP kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ ekɔliso ma. U y'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma se k'u ka inscription kɛ, ko inscription o yɛrɛ kɔni bolodalen don, ni a yɛrɛ kɔni daminɛna kunu tarata don janvier kalo tile 7 san 2025, min yɛrɛ kɔni a kun kan ka cɛ arabadon janvier kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na. An bɛ taa Segu festival du Niger, ni an bɛ ale wele ko Segu Art. A yirala k'a fɔ ɲinɛta o bɛ bɛn ale tako 21nan o yɛrɛ kɔni ma, min yɛrɛ ni a bolodalen don ka bɛn février kalo tile 4 ma ka taa don février kalo tile 9 san 2025 la. O y'a yira k'a fɔ ɲinɛta u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka baara caman boloda, i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye exposition ye, ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye foire ye, ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn lanajɛw ye, olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛna tɛmɛ a kɛnɛna na. An bɛ Ala deli Ala ka a yira na ko k'an simala ko k'an kɛnɛma la. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ghana. Kunu tarata don janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na, Ghana ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kura John Dramani Mahama, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Accra, min yɛrɛ kɔni a ka ɲɛmɔgɔya o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ ye. A yirala k'a fɔ ɲɛmaa caman o yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ capitaine Ibrahim Traoré, ale yɛrɛ kɔni wulila ka se kɛnɛ kan. A yɛrɛ kɔni bisimilala kosɛbɛ Ghana ale yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli b'an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya joona.